An balima Mali bamada filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an folibagaw bɛɛ an b'a fɔ aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. An b'an ka bidon kibaru daminɛ ni jamana kɔnɔ kibaru ye. Kunnafoni dɔ kun bɛ ka cari bɔlɔlɔsiraw fɛ fɛn min ye k'a fɔ ko banbaganciw kun bɛ ka siraw tigɛ mɔgɔw la Kayi ani Segu sira kan. DIRPA ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira a ka kumaw la ko o kuma minnu fɔra ko olu tɛ tiɲɛ ye. Ko siraba kasara de kun bɛ Segu sira la ko o de y'a to embouteillage kɛra a sira kan. Ko fɛn min ye Kayi ta ye ko ju bi sira tiɲɛni na samiya la ko o de y'a to mobili kun jɔlen don. Wa ko mobili jeni kuma min bɛ ka fɔ ko o ma kɛ sisan k'o kɛra kabini avril kalo la. Ɲininkali to min ye min ye yala ja minnu carila ani maaw ye kuma min lakale ani DIRPA ka nin kuma in na maaw bɛ se k'u mun de faamuya nin na. An bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ Niger jamana na bingani minnu kɛra État islamique au Sahel maaw fɛ civiliw ka Tilaberi mara la o juguyara kalo tɛmɛnen la ni kunnafoni laseli kɛra bi araba septembre kalo tile 10 san 2025 Human Rights Watch fɛ ONG in ka fɔla ko État islamique maaw ye mɔgɔ 127 faga bingani juru la minnu kɛra ɲinɛ mars kalo ka se juin kalo ma. HRW b'a ɲini Niger jamana ɲɛmaaw fɛ u ka lakanaba di civiliw ma o yɔrɔ in na. An ta RDC jamana na duniya kiliyantɔnba ka adamadenyaw ka hakɛ lajɛ 60 n'a bɛ ka kɛ Genève jamana na kunu tarata septembre kalo tile 9 san 2025 lajɛ dɔ kɛra ka ɲɛsin RDC kow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔrɔyan fan fɛ ni bingani caman bɛ kɛ a yɔrɔ la. O lajɛ in senfɛ ONU ka adamadenya ka hakɛ ɲɛmɔgɔba Volker Turk ye jamana in ka dekun jira a ka kumaw kɔnɔ wa ko jamana ka dɔgɔ min bɛ dekun ni tɔɔrɔ la ka tɛmɛ RDC kan. An ta Faransi ka bidon kibaru kuncɛ Sébastien Lecornu n'ale si bɛ san 39 na n'ale kun ye Faransi finitigilaakaw ka minisiri kɔrɔ ye. Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ye o sigi François Bayrou nɔ na ka kɛ marabolo ɲɛmaa ye. François Bayrou kɔni bɔra a jɔyɔrɔ in na ka kɛ ni samasabani ko ye min b'u u ka masabolo kɔnɔ o wote kɔfɛ jamana lajɛba la. An balima Mali bamada filɛbagaw ni ne bɛ dasigi kɛ a ka bidon kibaru la an b'a fɔ ɲɛna aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.